kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye octobre kalo tile 17 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministiri min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani forobasanuya sabatili ma professeur Samba So kunungo a ye taama kɛ ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo waleyali kɔnɔna na n'o ye bloc opératoire ye cardiologie ani rhumatologie pongekaw fɛ yen ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo taabolow la minnu tun jɔn bɛ. Mali a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a bɛ ta ko fɔlɔ ko fɔ Guama conseil consultatif programme Voice ni ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba in a labɛnna Voice Bazar maaw de fɛ kɛnɛ don ka kɛnɛ di maa lujuratɔw ma u fana ka se ka kuma. Jamanadenw ka faraɲɔgɔnkan kulu n'u ko ma association sœurs du nord et du sud jamana kɔrɔyanfan ani tilebiyanfan fɛ u ko u ma jɛ ni tilacogo ye mun bolodan bɛ jamana fangamarabaaw fɛ ka ɲɛsin Mali ma. U ye nin kumakan in dangenemaya dɔnnibagaw ɲininaw olu dagayɔrɔ la maison de la presse dɔnnibagaw la kumabaw ye nin minnu bɛna walawala aw ye sadaani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisadaani na ministiri min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani forobasaniya o sabatili ma professeur Samba So kunungo a ye taama kɛ ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo waleyali siratigɛ fɛ n'o ye opération kɛyɔrɔ ye bloc opératoire cardiologie o tɔgɔ la ani service rhumatologie a kɛra CHU pongekaw fɛ yen Bamakɔ yan. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye professeur Samba So ministiri a taara ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo ninnu waleyali siratigɛ fɛ minnu n'u tun jɔn bɛ nin ye so belebele ye mun n'a bɛna jɔ a bon kɔnɔna na opéreli o de bɛna kɛ ka tila ka maa kirinenw k'olu lakunu fo ka taa se baarakɛyɔrɔ sow ma olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ 150 ye a wari bɔ a kɛra budget national ale de fɛ 2016 2017 2018 o foroba baara a wariko o bɛ t'i jɔ CFA wari a miliyɔn 980 a n'a kunkanfɛn caman kalo 8 bɔɲanko a bɛna waleya o de kɔnɔna na. A baaraw u tun jɔn bɛ k'a sababu kɛ wariko ye o de kosɔn ministiri Samba So a n'a nɔgɔmaw taara ka taa ɲɛdama k'a la yaasa a baarabolo a bɛ se ka ɲɛnamaya kura ye cogo min na a baarabolo yɛrɛ a waleyara ka se 190 ma a tɔ ye 10 bɔɲanko de ye wa a bɛna kɛ dugumana ani sanoso kelen. Professeur Samba So kuma labanna a y'a jira k'a fɔ wajibi de don jamana ɲɛma ka laɲini ka sabati n'o ye nin so in jɔli ye wa a baaraw u ka kuncɛ hɛrɛ la. Mali ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a bɛ ta ko fɔlɔ ko fɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ k'a ma conseil consultatif du programme Voice a ko in a labɛnna Voice Bazar maaw de fɛ nin ye ka kɛnɛ di maa lujuratɔw ma u fana bɛ se ka kuma cogo min na a kɛra musée national ale la ntɛnɛndonya tɛmɛlen kumakan min n'o donna ba la foyi tɛna kɛ anw tɔgɔ la anw kɔ faraɲɔgɔnkankulu n'o ye lujuratɔw ka faraɲɔgɔnkankulu ye u ye nin kumakan in u ye nin de sira taama kumasen minnu bɛ yen n'u ko ma ko slam poésie dɔnkili ani ɲɔgɔlɔn u y'olu de don ba la fo ka taa se fɛn min ka don ka fɔ jataraw ma n'o ye peinture ye maa lujuratɔw u fana bɛ se ka kuma cogo min na segu ni dɔnko o siratigɛ fɛ maa minnu ni kuma fɔli kuma ni jɛla ni o gɛlɛya bɛ olu kan a tɔrɔmɔɲɔbɔ a taar'i jɔ euro wari o miliyɔn 35 bɔɲanko o de donn'a la ministère néerlandais olu ka affaires étrangères ani programme Voice ani consortium Oxfam ani IVOS olu de ye nin wulikajɔ in k'a kɛ Aramata Kulibali ale ka fɔla n'ale ye programme in coordinatrice ye ale ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye wulikajɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu kɔnɔna na maa minnu ni gɛlɛya b'u kan u ka gɛlɛya a bɛ se ka wuli ka bɔ yen o dɔ ye ka kuma di maa lujuratɔw ma o fana ka se ka kuma cogo la n'o ye seko ni dɔnko o siratigɛ ye. Faraɲɔgɔnkankulu jamanadenw olu tɔgɔ la jamana kɔrɔyanfan fɛ a n'a tilebiyanfan fɛ n'u ko ma association sœurs du nord et du sud du Mali u ko u ma jɛ ni a ye tilacogo min n'o bolodan bɛ jamana fangamarabaaw fɛ ka ɲɛsin jamana ma u ye nin fɔ laseli dɔ senfɛ dɔnnibagaw ɲininaw olu dagayɔrɔ la a kɛra kunungo maison de la presse u ye jalaki tɛgɛ kɔni ta ka ɲɛsin gouvernement ma k'a fɔ gouvernement b'a fɛ ka tilacogo min kɛ fangamara o siratigɛ fɛ jamana ma k'olu ma sɔn a ma wa a baarabolo in n'o ye projet in ye a ka ɲɔngiri u y'o de fɔ ko k'a sababu kɛ ko n'a a kɛra kɛcogo la gouvernement bɛ ka laɲini cogo min na n'u ko ma ko découpage territorial ko jamana tilacogo in kɔni ko b'a jira k'a fɔ ko jamana yɛrɛ kɔni a tilara yɛrɛ de koyi k'a kɛ kɔrɔ ni tilebi ye k'u ma jɛn n'a ye ko k'a baarabolow ka a ɲɔngiri.
République démocratique du Congo a y'a jira kunungo k'a fɔ bolonɔbila sɛbɛn n'o bɛ ɲɛtaa sira ko fɔ a kɛrɛnkɛrɛnnen chinois jamana o cakɛyɔrɔw fɛ ani Espagne jamana cakɛyɔrɔw yaasa tɔrɔmɔɲɔbɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka baarabolo k'olu waleya taji ani kuranko o siratigɛ la Grand Iga o bajiba o sanfɛla na ko o de bɛ sen na a tɔrɔmɔɲɔbɔ bɛna t'i jɔ dolari wari miliyari 14 Baɲango la wa i ka dɔn k'a fɔ kuran min bɛna sɔrɔ o bɛ taa megawati 11,000 Baɲango la l'Américain jamana wolomasiri taabaw u y'a jira kunungo k'a fɔ ko somalikaw fɛ yen k'olu ye pankuru wuli ka taa mugu kerun dɔ kɛ ka ɲɛsin banbaganciw ma n'o ye islamisi sebabu ye somali jamana kɔnɔna na k'u ye a banbaganci maa 60 Baɲango k'u y'olu bɔnɛwuni na nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na araba octobre kalo tile 17 san 2018 n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye kunnafoni di sira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'a ka d'aw ye www.malizoom.net a bɛ maraka fama ka journal Bamara ka laselibaw a n'a ka kunnafoni dilen tɔw a b'o bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kɔrɔ ale la ka ɲɛsin an filɛli a n'an lamɛnli ma aw ni ce aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.